Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Wode la sama mone ma fen fara ka wari chili musakaw kan. Wa aka nogoni mali wari ci siro be. Amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi ode kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai bela jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo an tilenna hɛrɛ la ala ka su hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye desanburu kalo tile 12 san 2025 sibiri su o fana ye bi ye fala ye conseil des ministres kuma b'an bolo hejitalaw fana ka kuma bɛ fala ye min ye biennale Asaba Jalo ye mɔnɛ bɔ an na fala ye a ye birifini kwalen badenw di ani sange sulen ka tila ka dɛmɛw fana di ko maamu ka taa n'o ye k'a ka t'o kɛ ka biennalikɛlaw olu jansa ne ko k'anw da d'an ma ya cɛw a y'anw da d'an ma den duuru tɛ maa kelen yan bari fala ye an da kelen don a ka taa an da ni kelen ka tɔ to yan fala ye Mali jamana ɲɛmaw u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ mun tigɛ fala ye kunnafonidiko la ko taacogo ka ɲi tile 2 in na an bɛ ka min ye n'a sera ka sigi sen kan dɛ a bɛ ɲɛ sabula maa minnu sen n'olu y'u sen don ko in na olu b'a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ wa u ye dayɛlɛli fana kɛ ko bɛɛ lajɛlen ni fanga don maa bɛ yen ko faso ko fala ye minisiri ko ɲina kana k'a ko an b'a fɔ alhamdu agi iliyɛn nka fɛn kelen min b'an sɔrɔ kuma bɛɛ o ye anw min ɲinɛ de fala ye n'an ye nin kɛ nin tile 2 in na sisan ni bɛɛ lajɛlen sɔnna ko baara kɛcogo ka ɲi an b'a fila an kɔfɛ n'an lafiyara an bɛ ɲinɛ a kɔ an dun b'an ka ɲinɛ de bi anw bɛ sira min ka fala ye kunnafonidi yɛrɛ tɛ Mali yɛrɛ kan ka maaw ɲini bi maa minnu bɛ hakili jagabɔ kɛ san nataw ni don nataw ni kalo nataw ni waati nataw olu hakili jagabɔ mɔgɔw kan ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ sisan jɛkulu kan ka sɔrɔ fala ye minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ de kɔni ka baara yɛrɛ de bɛ bɛn jamana yɛrɛ bɛ se ka a ka hakɛw n'a ka fɛnw sɔrɔ cogo di min ye baara kɛcogo ɲuman yɛrɛ k'a sen bɔ politiki ko in na fala ye pewu o de bɛ ɲɛ kosɛbɛ n tɛ kuma dɔ la i b'a ye u bɛ mɔgɔ dɔw sugandi ka t'u bila baarakɛyɔrɔ dɔw la su tɛ ko dugu tɛ jɛ a bɛ fɔ ko k'a tigiw bɔ yen u bɛ na ni dɔwɛrɛ ye tuguni o fana bɛ tila ka bɔ yen tuguni i b'a fɔ mɔgɔ min bɛ ka essayement kɛ don o don o bɛ se ka ban cogo min maa minnu bɛ fɛn minnu dɔn fala ye olu ka bila o baaraw la a ka k'a maa ɲɛnɛmaw ye yɔrɔ bi na
mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'i ye jɔyɔrɔ d'olu fala ye maa ti sɔsɔli kɛ o bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u b'a baara ɲɛdɔn nka dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ ka baara don dɛ u b'a ɲɛdɔn nka u ni maaw ti bɛn dɛ o fana bɛ yen donc fo nin ko ninnu de ka jateminɛ nka fala nin bɛɛ la ne bɛ segin kuma min kan kuma bɛɛ ni bɛ sinsin a kan an kana ɲinɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan dɛ a ɲumanw an k'u sugandi caman bɛ yen bi jɔyɔrɔbaw b'u bolo m'a fɔ minnu nalen don yɛlɛma ka kɛ kɔnɔ mɛ fala ye e bɛ ka kɛ maliyɛn ni lɛgisɛrɛri ye e kɔni t'o ye tuguni o banna o maaw bɛ se ka malo ma dɔrɔn k'i to yen kɔni a tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn ko kɔkan maliyɛnw minnu sigilen don kɔkan e bɛ yan ka ban e n'anw bɛɛ ye kelen e ka kɔkan maliyɛnya bɛ min tuguni e kɔni tɛ kɔkan maliyɛn ye tuguni e da man ka don kɔkan maliyɛnw ka kuma yɛrɛ la yɛrɛ parce que e tɛ kɔkan tuguni e bɛ kɔnɔna na ou bien an bɛna na kɛ maliyɛn de l'extérieur établi à l'intérieur ye de kɔkan maliyɛn minnu sigilen don mali kɔnɔ fo n'a kɛra olu fana ye sa dɛ fala ye kɔni o de la kuma caman an bɛ ɲinɛ waati dɔ la kow nana gɛlɛya kosɛbɛ maliyɛn dɔw bɛ kɔ kan ala ma hinɛna jaje sumare ninnu na falaw ye hakili jagabɔ ɲɛnɛmaba kɛ ka alifa dɛmɛ ni a ye a wagati a fisayara nka mɔgɔw kun ɲɛna k'a bɛna na to sen na nka fala ye politiki mɔgɔw ti sɔn o ma o ayi olu b'a fɔ de ko ni an ma farati ka to ka nin di ninnu ma mɔgɔw bɛna n'u tɔgɔ duman fɔ transition de y'a dɔgɔ duman ye e tɛ politiki la politiki jɔyɔrɔ t'i bolo i ko de ko faso fo n'a y'a sɔrɔ hakilina min bɛ ka fɔ ni o ni kuntilennaw ni taabolo tɛ kelen ye dɛ n'o tɛ nin waati mɔgɔw jigi de bɛ fɛn caman de kan ko ni transition fanga ma se k'a ɲɛnabɔ a tɛ se ka ɲɛnabɔ fala ye munna parce que politiki na anw don an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ ni nata ye dɛ n'an b'a kɛ ni tɔndenw ka nata ye an b'a kɛ ni tɔn mɔnɛbɔli nata ye maliyɛn minnu bɛ kɔ ka bi fala ye jɔnni bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna hali minisiri min bɛ yen k'o sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan i tɛ se ka sɛbɛn sɔrɔ a bolo k'a fɔ ko n'i ye kuranko ta ko nin maliyɛn minnu filɛ nin ye tan olu bɛ kuranko ɲɛdɔn u bɛ mali kɔ kan maliyɛnw de bɛ kɔ kan n'i ye jiko ta n'i ye bɔlɔlɔko ta n'i ye fɛn o fɛn ta kuma dɔw la fɛn dɔ bɛ ɲagami anw bolo yan fala ye parce que an ka dɔnni dan bɛnnen don an ka dɔnni yɛrɛ de ma parce que dɔnni yɛrɛ tɔgɔ ye ko dɔnni mɛ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ caman min dɔn ka tɛmɛ anw fana ka dɔnni kan fo an ka to ka u wele mɛ u bɛ wele cogo di aw t'u yɔrɔ dɔn aw n'u tɛ kuma aw tɛ fɛn sara u la a kɔni bɛ fɔ dɔrɔn maliyɛn ni lɛgisɛrɛriw la an nana an y'aw fo hali ni perezan yɛrɛ taara fala ye waati min bɛ di k'u n'a ka sigi ka kuma kɛ a bɛ f'u ɲɛna ko wa ko waati koronnen don perezan kan ka taa nin na i m'a ye kɔsa in na madina taara dakari ani mɔgɔw ma se ka kuma k'a sɔrɔ perezan y'a ɲini u fɛ n'u taara yɔrɔ o yɔrɔ u ka temps ta wagati dɔ ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu bɛ kɔ kan u n'u ka sigi ka kuma nafa de b'a la o parce que o tigiw bɛ fɛn minnu f'e ɲɛna o de dogun b'olu kan an fana ka kɔkan jamanaden ninnu fala ye olu fana ka kuma bɛɛ papiye ko in de ye dɛ an ka fɛn banna nin na t'an bolo nin kɛra ta séjour donna u fana ka kuma fanba o de sisan u ka don jɔli sira fɛ fɛɛrɛ minnu b'u bolo minnu bɛ tilen ka anw wele yan an b'an kɔrɔkɛ fo n'o ye sori sako ye kanadakaw fɛ yen fala olu bɛ baara la olu tɛ k'u sara mɔgɔ la yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen k'u b'a kalama olu bɛ ka jamana dɛmɛ n'a ye u se ye fɛn fɛn ye nka caman bɛ yen fala ye olu b'a kɛ de bi u b'a fili bi ka taa bɛn sini dɛ o la n'an seginna ka na sisan so perezan ka baarakɛyɔrɔ o ti kuluba ye wa ko min ye kolonɛli alifa yaya sangare ni ale bɛ gendarme ka direction ba o hukumu kɔnɔna na ko ale sen bɔra baara la pewu bi kalo in tile 12 min ye kolonɛli alifa yaya ye ko arajera ka bɔ gendarmerie ale ka jate la pewu nin waati in na a b'a fɔ ko alifa yaya yɛrɛ bɛ bolola fala ye min ye nin baara min kɛlen filɛ nin ko bɛ tali kɛ sariyaw labatoli kan ko k'a daminɛ sa décembre kalo tile 12 san 2025 min ye alifa yaya ye ko ale tɛ jate tuguni gendarme olu ka cɛdenw fɛ a na k'i b'a sɔrɔ a ka kiiri labɛnnen don cɛ n'i ye nin kɛlen dɔrɔn u bɛ t'i yira kiiritigɛlaw la pour que i ka kiiri ka se ka tigɛ da ka se ka don i ka kuma na fala ye an bɛ dugawu kɛ a ka kɛ o ye an sɔngo min ye mɔbili dɔ u y'o ta koyi nɛgɛ kanɲɛ 14 waati tizi misikaw olu fɛ yen
kilomɛtiri 14 o de b'a ni an sɔngɔ dugu kɔnɔna cɛ waleya in kɛra kunungo dugudenw ka kibaruya fɔla jɛkulu marifatigi dɔw de nana ka mugu ci sanfɛ a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko tir de sommation maaw kɛlen ka duuru don fiyɛ na anw n'anw ɲɔgɔnnaw taara don fo li jukɔrɔ tuma min u ye mɔbili fala ye o ma fisa ni dɔ in ye n'i b'a fɛ ka sini kɛlɛ kɛ i ka to balola bi dɛ anw kɔni n'a cira dɔrɔn an bɛ taa fo li dugu ma wa n'i jɔ an ɲɛ an b'i folokoto ka tɛmɛ an tɛ jɔ dɛ fala ye o la an sɔngokaw ko min ye nin waleya min kɛlen filɛ nin ye a kɛra ka kɔn min ye an sɔngo yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ambulansi dɔ fana o fana taara wa a bɛɛ lajɛlen kɛra a yɔrɔ kelen na halisa maa si t'a dɔn k'a fɔ o taara yɔrɔ min bankasikaw fɛ yen sɔgɔsɔgɔninjɛ ale ni sirabana o kunbɛli baaraw bɛ senna olu fɛ yen maa minnu b'a fɛ sa k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ sirabana b'i la minnu fana bɛ yen ni sɔgɔsɔgɔninjɛ bɛ olu la olu bɛ se ka furakɛ cogo min o baaraw kɔni daminɛna bankasikaw fɛ yen ko waleya in bɛ to senna sa fo desanburu kalo tile 31 nka min ye miiriya in ye ale kɔni ye miiriya ye miiriya min ni a musaka bɔra baɲumankɛtɔ kopi maaw fɛ ko san kelen u bɛna o de kɛ munumunu salo la mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen nka bankasi ta o bɛ b'a desanburu kalo in tile 31 denmisɛnninw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ n'o ye baaradegeyɔrɔ min bɛ yorosokaw fɛ yen masin 20 o sanna ka di olu ma ani a minɛn tɔw baara in ale kɛra nin kalo in tile 11 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka u dɛmɛ kunungo alamisa min ye denmisɛnninw ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yorosokaw fɛ yen sa ko a sigikun ye o ye yoroso musaka in u yɛrɛ ye dɔ bɔ a la u ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye conseil régional ye ka bɔ sikasokaw fɛ olu fana ye dɔ bɔ a la ka taa se minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔ di yaasa yorosokaw cogoya min na olu bɛ se cogo min na ka se ka nin baarakɛyɔrɔ in k'a sigi sen kan kayikaw fɛ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o hukumu kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ kayi yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ a yɛrɛ ye jɛrɛ min bɛ sigi sa n'o tako filanan ye nin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka o sigira kunungo alamisa kayikaw fɛ yen baara in ye tali kɛ mun na sa cɛncɛnfuga jamana olu ka yɛlɛma ka se ka kɛ min ye basigi ye o ka se ka na ka kɛ ni cɛfɔ ni kanbɛn ye maaw yɛrɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye waati gɛlɛmaw ye k'olu kunbɛli baaraw kɛ babu in ye tali kɛ o la jɛrɛ in sigira sen kan se fɔ maaw fɛ u n'u dɛmɛbaga jɛkulu min ye marabolo ɲɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ko in kɛnɛ kan fala ye n'an bɔra yen minisiriso min bɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na n'o ye colonel général de corps d'armée Ismaël Wage fala ye ko an ka kabilatigiba fila kun karilen don ɲɔgɔn na bɔlɔlɔ sanfɛ min ye an yɛrɛ terikɛ ye Abdul Majib Ag Ahmed n'an b'a wele ko Nasser ale ni Usman Ag Ahmedu k'olu fila bɛɛ lajɛlen kabilatigi ɲɛmaw don fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo la nin waati laban in na k'u ye kumaw fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ min ma bɛn minisiri ma minisiri ko sa ko kabilatigi filaw u fila bɛɛ la ɲɛmaa fila bɛɛ lajɛlen bɛ CNT kɔnɔna na u ka bolofaraw n'u ka bolomafara maa minnu bɛ yen n'olu n'ale bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Ismaël Wage bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na k'a y'a bɛɛ dulon maa kuma fɔlen fila in a y'u bɛɛ lajɛlen wele k'u lamɛn kelen kelen bi jumadonya in na sa a y'u fila bɛɛ lajɛlen wele ɲɛŋwɛ bɛɛ ka jɛ k'i ta fɔ tiga wɛrɛ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca fala ye o la sa ko min ye maa fila in ye u sɔnna k'a fɔ sa k'u n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn baara min bɛ sen na ka se k'o sigi sen kan wa fana k'o jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ u ka kabilaw tɔgɔ la yaasa min ye basigi ni lafiya min bɛ ka ɲini o bɛ na minisiri Ismaël Wage kɔni ko sa ko jamana ɲɛmaaw u ye min ɲini ale fɛ o de ye nin ye wa a b'a ɲini u fɛ fana u k'u cɛsiri a kana kɛ dalafɔli dɔrɔn ye bɛn a ka ye waleyaw la min ye Tumutu marabolo la wa fila bɛ gunnamuga ye anw ye Gargandokaw de ye Gargando cercle kura don an bɛɛ bɛ bɔ yen fala ye conseil des ministres ale kɛra bi juma n'o o ye tubabukalo tile 12 ye desanburu a ka laadala sigi bɛ kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi bolo baaraw daminɛlen sa a yirala k'a fɔ sa ɲɛbila sariya dɔ bɛ yen o kan ka sigi sen kan min ye jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodalen o fana bolodara ka kɛ ni dugukoloko ye dugukolo minisiri ale ni soko minisiri fala ye ale ko sa ko fɛɛrɛ mun sigira sen kan sa dugukoloko baara ɲumanbɔli la an ka jamana kɔnɔ
min ye direction nationale du domaine et de cadastre ye ale direction générale ba sigilen a bolofara minnu kan ka sigi an ka jamana kɔnɔ sariyakisɛ fana tara u ka se k'o kɛ sariyakisɛ in b'a to sa majɛ minnu tun bɛ kɔrɔlen in na k'olu falen u ka bolofara minnu kan ka sigi an ka marabolow kɔnɔna na olu bɛ se ka baara kɛ cogo di ni maa joli kan ka baara k'a kɔnɔna na u ka musaka ko n'u ka sɔrɔ ko n'u ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo min na u y'o dan tigɛ sa yaasa olu bɛ se ka baara kɛ a yira sa k'a fɔ ko san 5 nata in na min ye sariya ɲɛbila sariya min sigilen filɛ sen kan nin a bɛna n'a to sa u ka se ka baara kɛ jɔyɔrɔko ta fanfɛla la fala ye minisiriso min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna mali lasigiden Genèvekaw fɛ n'o ye Sisi ye o y'a yira sa k'a fɔ ko o kɛra Seku n'u b'a wele ko Gawusu Sise ale conseiller des affaires ye fala ale bɛ se Gawusu bɛ se baara in na Gawusu mɛnna baara in na kojugu a b'a ɲɛdɔn an yɛrɛ y'a sɔrɔ waati dɔ la Bɛlizikaw fɛ yen a tun bɛ Mali ka lasigidenya la yen wa Bamakɔ yan fana nin waati laban in na fana a tun bɛ baara la yan fana an b'a fɔ sa ko a bonne chance min ye Genèvekaw fɛ yen n'o ye Sisi ye fala Sisi ye bolofara 4 de ye Sisi fa dɔ bɛ u b'a fɔ ko Sisoroma olu bɛ faransɛ fɔ alimaniki minnu bɛ alimankan fɔ italien fana ka côté dɔ b'a la wa min ye olu yɛrɛ Sisikaw yɛrɛ ka kan fana bɛ yen fala ye a bɛ fɔ ma ko canton o 26 de bɛ Sisi wa canton kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'a ka drapeau don nka min ye u ka faaba ye o ye Berne ye maa 7 bɛ sigi kalo 6 jamanakuntigiya bɛ tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ min ye taabolo 7 jamana kɔnɔna na olu b'o ɲɛnabɔ nka min ye canton tɔ bɛɛ lajɛlen n'u ka drapeau don u n'u ka baara kɛcogo don u n'u ka sariya sigicogo don olu b'u ka vote fana kɛ o d'a ma nka min ye faso ta ye o bɛ sigi Bernekaw fɛ yen o y'u ka faaba ye donc Sisi bɛ fonctionner ta démocratie compliqué len don kojugu an ye dɔɔni kɛ o fala ye an ye walan dɔɔni kɛ n'an bɔra Sisi Genève lasigiden sigili la fala ye an bɛ taa minisiri min bɛ musaka ko kunna taji ko ɲɛnabɔli bureauba min bɛ n'a fɔ ma ko office malien des produits pétroliers o ɲɛma o kɛra Jakarija Danbɛlɛ k'ale inspecteur de finance ye a directeur a PDG sa kɛ président directeur général o tɛ PDG ye PDG ko OMAP PDG o kɔrɔ ko Gurujal ale ka baara banna o kɔfɛ min ye minisiriso min bɛ yen n'ale bɛ diinɛ ni bato kunna maa min kan k'ale ka musaka ko ɲɛnabɔ o kɛra Sidi Traoré ye ale fana ye inspecteur de finance ye baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa minisiriso min bɛ kuran ni jiko kunna an ka jamana kɔnɔ fala ye olu tun bɛ taamana nin waati laban in na yaasa ka se ka bayɛlɛmali kuran bɛ se ka sɔrɔ cogo di farafinna ni bayɛlɛmani minɛnw ye n'o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛn minnu bɛ yen ni olu kɔni tɛ se ka kɛ n'o tɛ taji ye o bɛ se ka kɛ ka kuran dilan cogo di baara in kɛra Wagadugukaw fɛ yen jɛrɛ in ale kɛnɛ kan sa a yira k'a fɔ ko Mali tun bɛ kɛnɛ kan min ye Benin tun bɛ yen Burkina Faso Côte d'Ivoire La Guinée Mali Niger Senegal ani Togo baara tako sabanan in yana ale cɛ sa jɛrɛ in yɛrɛ a minisiriw ka ɲɔgɔn lajɛ belebeleba min sigilen don sen kan n'o y'a conseil d'administration o tako 8nan fana kɛra décembre kalo tile fɔlɔ a n'a tile 2 Mali tun b'o fana kɛnɛ kan fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa san 2026 ka se san 2030 ma u y'o kiimɛli kɛ ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan sa Burkinakaw ka yamaruya kɔnɔna na nin waati na sabula min ye ko ɲɛmaya tun bɛ Burkina de bolo san 2023 kana bila san 2025 la u y'o kiimɛli fana kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa sa Kotonukaw fɛ yen hakilinaba min tara n'o kan ka don ba la jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛ k'o fana kiimɛli kɛ ji ani kuranko la fɛɛrɛ ka sigi sen kan sa bolo bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu in ale kɔnɔna na minisiri ko fana ko ale tun bɛ halisa Burkinakaw fɛ yen fala ye min ye maa minnu bɛ sa n'olu kɔni bɛ ba joliba ale kɔnɔ fɛrɛli baara hukumu kɔnɔna na olu ka lajɛ tun bɛ yen lajɛ in a kɛra Wagadugukaw fɛ nin y'a siɲɛ 44nan ye a fana ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan maa ma falo min na hakili jagabɔ min kɛ san 2025 baara min kɛra o kɔnɔna na min ye maa ma falenw sera ka baara min kɛ n'o ye jateminɛ ko ye musaka ko ta na sira la k'a daminɛ u ka musaka min u ye baara kɛ ni musaka min san 2024 ka na se nin waati ma ani san 2025 k'o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ k'o fɛsɛfɛsɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛ se ka k'o kan cogo min na bɛn fana kɛra ka sa ka fɛɛrɛ kura sigi sen kan
min bɛ daminɛ sanba 2026 ka taa se sanba 2030 ma jɛrɛ in senfɛ sa an ka minisiri ale kɔni ye mali ka kuntilenna ka taabolo a n'a ka kow kɛcogo k'olu bɛɛ lajɛlen senkɔrɔma don ka ɲɛfɔli kɛ o ye yaasa min ye ba in ye a nafa bɛ se ka se bɛɛ lajɛlen ma cogo min minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale conseil de ministre ladɔnniya min ye siyama ye ale tako 5nan fala ye kɛra bamakɔ yan novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la bamakɔ yan sa ko baara in ye tali kɛ min ye bololabaara o ka se ka kɛ yiriwali o ye ani ka maanifin yɛrɛ ka seko ni dɔnko k'o sinsin jamana minnu tun bɛ kɛnɛ kan sa o ye burukina ye ale ni niger olu kun welelen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la marokokaw olu fana nana u ka sale keni trakaw olu nana yan fala ye olu fana kun welelen don ka na ko in kɛnɛ kan min y'a denfajala ye o tun bɛ olu bolo mali minisiriw mali seko ni dɔnko tigilamaw bololabaarakɛlaw fala ye u caman baden k'u bɔra ka na diɲɛ fantan 4 fana fɛ sa maaw fana caman nana min ye lasigidenso minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu fana caman yera kɛnɛ in ale kan ka se ka a senkɔrɔma don min ye minisiriw yɛrɛ ye u bɛɛ lajɛlen yera ye bololabaarakɛlaw ka taa u senkɔrɔma don ka bɔ ale in na an ka cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna fala ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a kɔni jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye tangalaw an k'olu matarafa yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na bamakɔ décembre kalo tile 12 sanba 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Kulibali chevalier de l'ordre national. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye fala ye biennale tumutukaw fɛ yen nara ni joyila sera kɛnɛ kɔnɔ ka ban han kunu olu sera kɛnɛ kɔnɔ u bisibilara ka ɲɛ wa u y'u ka sisow fana sɔrɔ gɛlɛya misɛnnin kɔni o ti ba ko la fala ye olu gɛlɛya dɔw bɛ olu bɛ ka ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni yanni délégation tɔw bɛɛ lajɛlen ka se n hakili la k'a fɔ dɔw fana kun kan ka taa bi komi pankuru ko don kuma dɔ la a bɛ maaw bɛ wele a bɛ tila ka bɔ a ma a n'ala sɔnna a ma biennale yaasa ka se k'a dɛmɛ k'a senkɔrɔma don colonel major Asa Bajalo fala y'i bolo fa k'a to a ka minisiriso tɔgɔ la bi jumadonya in na décembre kalo tile 12 min ye médecin colonel major Asa Bajalo ye Mamu Dafe a y'a wele ka donbolo k'a ye fala ye donbolo ye minan minnu b'a to sa biennale min kan ka kɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na tumutukaw fɛ yen a ka se ka u dɛmɛ kosɛbɛ sange sulenw bɛ a la dɛmɛw bɛ a la fala ye furaw fana caman baden o dilen no a la birifini girima minnu bɛ yen n'o bɛ se ka nɛnɛ kunbɛn kosɛbɛ olu bɛ a la min ye Asa Bajalo ye a ko nin kɔni na dɛmɛ kɛ sa dɛmɛ min na taa se turupuw ma
Mali marabolo denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen u na se ka ninnu minɛ ka se ka nɛnɛ kunbɛn sosow k'u kisi o fana ma a y'a yira sa ko nin kɔni ye dɛmɛ min ni a bɛna taa balimaya ni sinja baara ɲɔgɔn dɛmɛ baara hukumu kɔnɔna na Mamu Dafe ko nin kɛra ale ma balanakoba ye balanako min n'a b'a yira sa k'a fɔ ko minisiri a hakili bɛ a faso la fala ye Asaba Jalo a y'a fo k'a waleɲuman dɔn ani a ka jɛkulu maaw bɛɛ lajɛlen min ye biennale kɛcogo ɲuman ye fana a ko n'Ala sɔnna a ma dɔgɔtɔrɔlakaw fala ye k'u na wuli k'u jɔ k'u cɛsiri yaasa biennale ale ka se ka kɛ ka ɲɛ nin baara in kɛra bi min ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ka minisiriso la cité kɔnɔna na alamisa kɛnɛ o ye fɛɛrɛ ye sa min ye palais de la culture directeur kura n'ale y'o sigi sen kan alamisa kɛnɛ in o ye ka ziiriw ni maanaw k'olu da denmisɛnninw ye minisiri ale ka yamaruya kɔnɔna fala ye i b'a dɔn k'a fɔ ko palais de la culture kɔni ye seko ni dɔnko faaba de ye a yɛrɛ tɔgɔ dalen don maa min na o ye Amadu Ampate Ba ye palais directeur n'o o ye Sulemani Baceno ye ale kɔni ye nin miiriya in sɔrɔ sa ka se ka wele bila min ye an ka l'oiseau compteur ma n'o ye Ziridalaba ye Salifu Berete ale fana nana ka n'i bila filani dɛbɛla fala ye denmisɛnninw de bɛna wele sa alamisa palais de la culture kɔnɔna na u kana ziiriw ni maanaw lamɛn an ka kɔrɔlenw ka se ka olu dɔn Salifu ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don nin ko in na kosɛbɛ Segu denmisɛnnin bɛɛ bɛ Salifu dɔn olu de bɛ sin ka Salifu to ziiri la tugun ko ko nin bɛɛ ye tiɲɛ ye a b'a fɔ ko ziiri tɛ wa Salifu Berete an b'a fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la sabula miiriya in bɔra ale la yaasa ka se ka palais mɔgɔw fana dɛmɛ nin waati in na kalansow kɔni a ka d'u ye olu sen ka ye ko in na yaasa baara in ka se ka ɲɛ min Mamadu Sise ale fana minisiri tɔgɔ la a ye foli ta ka ɲɛsin nin hakilina in sɔrɔli ma yaasa ka se ka denmisɛnninw u bila u ka hakɛw kɔnɔna na u ka se ka faamuyali kɛ an ka jamana taabolo la fala ye ko ziiri daminɛlen maaw tun t'a fɛ a ka jɔ yɛrɛ tuguni n'Ala sɔnna a ma alamisa wɛrɛ an yɛrɛ n'a ye kɛnɛ kan ye sɛgɛw u kan ka taa pan Marɔkukaw fɛ yen fala ye u ka dege karamɔgɔ ale ye maaw tɔgɔ di kunungo n'o ye Thomson Tifu ye a ko k'a dalen don a ka zɔru la fala ye a kɛlen ka lisi di sa bi ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ɲɛfɔli kɛ a ko olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa samatasɛgɛ maa 28 min sugandilen filɛ nin ye u sen ka se ka daja kosɛbɛ walasa min ye dege karamɔgɔ ye a ko min ye ko ma nɔgɔya sabula maa bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka lisi kɔnɔ wa ko lisi bɔlen min filɛ sisan olu kɔni bɛna baara de daminɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati yaasa cogo min na baara an bɛ se ka wasa la cogo min maa sugandira fala ye k'a bɛɛ lajɛlen na ye kɛnɛ kan Marɔkukaw fɛ yen denmisɛnninw minnu filɛ nin sa n'olu kɔni sugandira a kɛ kun ye sa u ka se k'u jɔniyɔrɔ fɛ yen entraîneur kɔni ko k'ale hakilila tigɛlen don ko sabula k'a dalen don a ka denmisɛnninw na supporters olu fana jɔyɔrɔ ko kan ka bonya ko in na kosɛbɛ walasa a ɲinina sa supporters kɔni fɛ sa u k'u cɛsiri o la sa maillot min bɔra maillot in a fana jira la supporters fana na o kuma fana fɔra entraîneur ko sa ale ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni tile fila in na dɔrɔn ni Ala sɔnna a ma min ye ɲɛbila ndolata minnu kan ka kɛ n'o ye Badaya ndolata ye yanni Marɔku cɛ u bɛna olu daminɛ sibiri don ko ni Ala sɔnna a ma u tɛna o baaraw kɛ wa min ye sibiri ale ni araba nata in u bɛna ɲɛbila balontanw kɛ sa fo ka taa se Mali yɛrɛ bɔko fɔlɔ ma n'o ye décembre kalo tile 22 ye ani Zambi de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sabula min ye Coupe d'Afrique ye fala ye ale bɛ daminɛ décembre kalo tile 21 ka taa kuncɛ janvier kalo tile 26 jamana 24 o de bɛ a ko in kɛnɛ kan ye hijita fana lisiw kan ka jɔ fala ye ni décembre kalo tile 31 ka kɛ ni tɔgɔsɛbɛnw kɛcogo ye a yirala sa k'a fɔ ko magankaw ye falen min don yɛlɛma caman yera baara la kuma ni kuma so min sigilen don hijita kunna ale bɛ ɲɛfɔli kɛ u ye laadala baro sigi dɔ kɛ bi min ye Ibrahima Jawara ale tun b'o ko kɛnɛ kan an balimaw kunu alamusa n'o bɛnna le 11 décembre 2025 ma an tun bɛ maison de Hadji la ɲɔgɔn ye cunen tun bɛ yen nɔ n'an k'a ma tubabukan na session extraordinaire du conseil d'administration de la maison de Hadji conseil d'administration ale ye ɲɔgɔn ye ba ye a bɛ kɛ cakɛda bɛɛ la san kɔnɔ siɲɛ kelen cogoya min na ka kuma cakɛda kan nka textiw n'o ye sariyaw ye olu b'a fɔ an ɲɛna ne ko cunen bɛ cakɛda la a bɛ se ka conseil d'administration kɛ cogoya min na ka kuma o ko cunun kan balima silamɛw o de tun bɛ maison de Hadji la kunu
Alamusa sɔgɔma 9h waati maison de aji yɛrɛ ɲɛmɔgɔba Dr Abdul Fattah Sise a tun bɛ kɛnɛ kan ani diinɛ bato ani laada Dr Mahamadu Kɔnɛ ale ka Segal secrétaire général o fana tun bɛ nin kɛnɛ kan an balima silamɛw o kuma o kunu ɲɔgɔn ye ba in o a bolila mun de kan an balima silamɛw awɔ a bolila point 3 de kan a point fɔlɔ an balimaw an ko ma ko Alhaj Al-Mubashir o ye arabukan ye tubabukan na sa Hajj direct bamanankan na o ye Saudiya ka cogoya kura dɔ ye min b'a to mɔgɔ bɛ se ka wuli i yɛrɛ ye i kelen ka taa hiji la ka sɔrɔ i ma tɛmɛ i ka jamana fɛ i ka jamana kɛn bɛ ka cakɛda min bila sen ka hijiko la e bɛ se ka wuli i yɛrɛ ye ka taa hiji la ka sɔrɔ i ma tɛmɛ o fɛ i ni Saudiya ka cakɛda dɔw bɛ bɛn a kan a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ aw ka jamana ka cakɛda sigilen fɛ hijiko la o de ye Hajj direct an balimaw kunu conseil d'administration a ɲɔgɔn ye cunen a point filanan u ye min discuter o de ye kɛnɛyako ye Saudiya jamana kɛn bɛ ka sariyaba ta bana dɔw la ko n'o bana bɛ maa minnu na olu sen bɔ hiji la o fana kun ye ɲɔgɔn ye kunfilanan ye ka taa kumaw kan ɲɔgɔn ye point sabanan ani a laban an balima silamɛw o de ye fɛn min ye Saudiya jamana ka système na ɲina agence de voyage olu tɛ se ka wuli ka taa Saudiya la k'u bɛ taa contrat signer u yɛrɛ ye f'u ka tɛmɛ jamana kɛlen bɛ ka cakɛda min sigi cogoya min na u ka tɛmɛ o fɛ n'an k'a ma k'a fɔ tubabukan na sous tutelle walima Saudiya jamana kɛn bɛ ka cakɛda minnu yamaruya u ka tɛmɛ olu fɛ ka taa contrat signer nka agence yɛrɛ ka wuli ka taa a ka contrat signer a yɛrɛ ye Saudiya jamana kan ayiwa k'o fana banna ni ne ye point ba saba ye kuma kɛra min kan an balima silamɛw o la sa nin point ba saba in u ye ɲɔgɔn ye de kɛ nin kan an balima silamɛw ka kuma ka hakilinaw di alhamdulilayi nin point ba saba kan o kuma conseil d'administration cunen min kɛra u bɛnna min kan nin jaabi la an ka jɛ k'o lamɛn conseil bannen sa alhamdulilayi rabil alamin u bɔra ni bɛnkan sɛbɛn min ye o de filɛ nin ye a point fɔlɔ o de ye Hajj direct maa ka wuli i ka jamana kɔnɔ ka taa hiji la ka sɔrɔ i ma tɛmɛ i ka jamana fɛ o tun ye point fɔlɔ ye conseil d'administration a yirana k'a fɔ ko Mali kɔnɔ k'o tɛ se ka bɛn o de la hiji direct k'o labɛn Mali kɔnɔ ko nin y'o bannen dɛ conseil ko ni Mali sariya bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko ka d'a kan maison de aji a ka sigili sɛbɛn n'o y'a ka papier min ye a yɛrɛ sigi ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko article 4 na k'o b'a yira k'a fɔ ka hiji organiser Mali kɔnɔ i ka wuli ka taa i yɛrɛ ye ka sɔrɔ i ma tɛmɛ maison de aji fɛ k'o tɛ bɛn dɛ nga fɛn min ye hiji direct ye conseil d'administration mɔgɔw ko maison de aji k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko fɛn don n'u mago bɛ a la ka organiser k'u ka jɛkulu sigi n'o ye commission ye u ka hakilina jagabɔ kɛ hali n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ a ka kɛ cogoya min n'a bɛ ɲɛ n'a y'a sɔrɔ a kɛli ye wajibi ye dɛ n'a kɛli tɛ wajibi ye u kana commission sigi o ye point fɔlɔ ye point filanan o ye kɛnɛyako ye Saudiya ye bana caman fɔ bana 8 ɲɔgɔnna n'a bɛ maa o maa la ɲina e tɛ se ka taa hiji la conseil d'administration ye ɲɔgɔn ye ba kɛ u y'a yirana k'a fɔ k'u sɔnna o ma k'u b'a ɲini maison de aji fɛ a ka wulikajɔ bɛɛ kɛ Saudiya ye bana minnu fɔ n'o bɛ maa minnu na olu sen ka bɔ hiji la o tɛmɛnen kɔfɛ k'u b'a ɲini fana kɛnɛya minisiriso fɛ ale fana ka wuli k'a jɔ ani maison de aji u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogoya min na bana kofɔlen in a kana ye mɔgɔw la maa minnu bɛ taa hiji la o ye point filanan jaabi ye point sabanan sa o de ye sous tutelle o de ye jumɛn ye agence de voyage Mali kɔnɔ u ka wuli u yɛrɛ ye ka t'u ka contrat signer hôtel kow alhamdulilayi o point min filɛ nin ye an balimaw k'o fana tɛna se ka ɲɛ tuguni koyi a wajibiyalen b'u kan u ka tɛmɛ maison de aji fɛ cogoya min na u ka contrat ka se ka signer Saudiya jamana kan walima Saudiya kɛn bɛ ka cakɛda minnu bila sen kan u ka tɛmɛ olu fɛ cogoya min na u ka taa contrat signer Saudiya jamana kan nga agence ka wuli a yɛrɛ ye ka taa ka contrat signer sokow dumunikow k'o fana ko nin y'o bannen dɛ conseil d'administration ka bɛnkan sɛbɛn na kɔni o la an balimaw nin de ye point 3 jaabi ye u ye min d'an ma conseil bannen kɔfɛ kunu alamusa maison de aji la ayiwa an balimaw an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma o de ye nin ye kunu alamusa le 11 décembre 2025 session extraordinaire du conseil d'administration de la maison de aji u ye ɲɔgɔn ye ba min kɛ nin y'a kɔnɔ kuma ye aw ni caw ni bagaji aw balimakɛ filɛ Ibrahim Jawara assalamu alaikum
ayiwa an yɛrɛ b'i fo Ibrahim Jawara i ka laseli la ani ko ɲɛfɔ ko cogo la maa bɛ se k'a faamuya cogo min Falaye Keyita tun bɛ yan ani ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ a k'an bɛɛ sini